ne nativi jabani sugandi kake auka kunafoni nyiniyoro ye ni auka shifefoli bi don kibaru kene konnala ministri sombe malla naka bara nyashine be bulula bara ani yoro fleli manama wole ko ministère de l'artisanat et du tourisme oluye ukanyanye tako duruna ke bi tene utukalo kile bisaba ani kelen samba fla ani mugan Ali manao ni auka bi don kibaru la kumabaw ye amena doere famunu kanko lase aw ma bishuina ayo bismillah. NFTV jabarani flebakaw amunu sogoleme anani wati krenkrene na aw ne shuko kura aka bi kuna fundi kene konnala sibiri don utukalo kile mugan ani kononton samba fla ani mugan CNSP ni oyo comité national pour le salut du peuple olutinye wole bla maliden bela jelema kata CCB konnala noye anga nyanye sobaye yasa kata sika kuma ke chamanche fanga gouvernement sikili kola ayera ka fo ko nyonye mbora ama maminu tun sera CCB konna la ka bansani nyonye ka bo ama oliye u akilina di akola Idrissa Badini aleni Tidiane Siribeka kuma galamanyema anka akilina nu lamenyo afe nyonye abora makada kumin ko kan we family balia dona politimo ani sarasu monche kada ka rencontre yere kadaka hali an yere min be sirasu soutenu ni ami CNSP fana ka côté la ambado ye kunu ye lettre min bo lettre jatemene ko ngake parce que parti politique fleni organisation de la société civile fleni base de boula et puis 3 jours de dit iba afunyena ni don nyaw convier CICB la ou fana be ou ka base consulter nous kangana ou yamaradi mais ni ya fo le 28 le 29 11h. Bon, comme il sera sourd ante djigula politique sera sourd ni politique na be barake malikodo ne ba nyini groupement to fana mi M5 mo fana ni malikodo nu ibeka lata maliko kama u kadon ka fanga sigi maliko kama bi nyogoye ne ya borama kumuna olubo kundo mais bebe ki tafo muna parce que patience te maliana malien ngako nyenyini ka do kumuna ninkera mundela ni eni bali kunjumel la ni nin kunganga ke o patience te maliana malien ko dron ni mborama o orola kumuna kera o ka fo mogoy no fendo de be nyeni folo nga fendo de jatimne folo kunin kunjumen de ato défense ni nana na borama o ka fo mogoy ko wala mogoy donc ne be mu fo malien diwi kerengere la sifina kaw anga esi anga patience ango farambulu dala anga esi mogo ko keleng anga bo akonona la tentugu nana ko amaku de take anana souffrance mumbe auka anana ko de souffrance wuli anana gelambe mali kono gelainga wuli anana barantaya mbe mali kono baraw ka se ka sabati o kunjumen de la on sifina ka antse ko lu deme ka soro lu fena andoy funno ambe wuli kam manganke parce que kunga leader ma wuli nga mentor ma wuli donc sindala mais nafa jumen de bola nafa to law anga bom moko ko kelela anga blam maliko muni ninke ulbe maliko faso do nyuma ndo dum ngol lebe ka sanorla o be ka ke munni kama kam malikuma bo centewa bibi na me ka se ka sunogo ambe yala tranquille jonno fintigi la kawtea bo nu nana u ya nweledi u ma fo ko bina sandu mo ko bina wardi mo ma de u ma fo fena ko bina mo ke ministre u ma fo fena ko bina mo ke directeur una de anga sigide anga kuma anga hakilina yira nyogona on na bora ko la kumun kama anga patience tangu makono o be kla ka bo fo mo yi télé la radio la kunjumen lambo ke polémique wéré ko ke mo ko kele ko ke ko parce que ne ka leader ma wélé don netena sura simunu ye dankari be ka fanga la olu kun ye wélé bla mo ma ko be ka nyon sura no wala sa ka se ka kuma fanga kuramunu na tora ni jamana be tabulu mi kan a bara be se ka no ga to ko bara be se ka ke to ko o wélé le kun kara nga aborama sabula jokulu do be ko M5 ni ne rabo kono o jokulu kuluma invitation soro donc ni dungo be jamana ko ke ka jamana dembe seno ko la ni doma wele iba nyongiri ko wele wala sa furugu ba fu ma ko frustration furugu kana ya ko la wala abora mabi wala sa ka se ka M5 RFP mo invité wala sa ku fene seno la sabu bi jamana maraliko la ku fene sinkanga yala sabu fene kleba ke M5 jora fambe M5 mo be mali fambe mo million chama de bora M5 to la wala ni ko be ke mali kono o ko kanga kalfa
M5 la ka kalifa malien bɛɛ lajɛlen na malien caman bɛ minnu tɛ M5 fana na donc bɛɛ kan ka wele bi an bɛ yɔrɔ min na bi malien mana ka sugu sugu ye i bɛna ye fan o fan fɛ i wele kan ka bili ma n'i bɛ fɛ ka Mali jɔ dɔrɔn wele bɛ bili ma i fana k'i ta k'a la donc Mali ko kan ka kɛ ten de bi. Bololabaara ani yɔrɔ filɛ minisiriso n'an b'a wele ko ministère de l'artisanat et du tourisme ka fara yɔrɔ yala yakubayali cakɛda ma olu ka bolondiɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye u ka laadala ɲɔgɔn ye o ta ko 5nan kɛ bi tɛnɛ utukalo tile 31 a kun tun tɛ dɔ wɛrɛ ye a bolila fɛn min kan o ye k'a fɔ ko coronavirus banakisɛ ale ni Mali politiko gɛlɛya o nana ni kɔlɔlɔ minnu ye sɔrɔ yiriwali sira kan u ka ni ɲɔgɔn ye bolila o de kan. Idrissa Badini, Mariam Sako, ale ni Umar Traoré olu tun bɛ dunanjigiso Onomo la sɔgɔmada in na 9TV maaw tɔgɔ la u y'an sama mun na an ka jɛ an ko lajɛ. An ka jamana cakɛda minnu dahirimɛ sirilen bɛ tourisme na ni o ye ka dunanw bisimila ka taa yɔrɔbaw jira u la an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u ka bi lajɛrɛ kɔni ɲɛnɛmayara kosɛbɛ ni u ka gɛlɛyaw bɔli ka bin ɲɛmaaw kɔrɔ. Conseil d'administration bɛ tali kɛ jumɛn kan an ye baara minnu boloda ɲinɛ san kɔnɔna na baara minnu jumɛn sera ka kɛ jumɛn ma se ka kɛ mun y'an bali kɛ donc comme a b'a dɔn k'a fɔ ko agence wari min bɛ di ale ma walasa ka baaraw kɛ o wari bɛ bɔ billet d'avion ninnu kan ani minnu bɛ jigin an ka dunan jigisow kɔnɔ donc coronavirus nalen an ye gɛlɛya caman sɔrɔ o gɛlɛya bɔra aéroports fermelen kan donc dunan tɛ na tuguni mɔgɔ tɛ na donc olu hukumu kɔnɔna na an ye gɛlɛya caman sɔrɔ an kun hakili bɛ kasabi min na ka se an ka baaraw kɛ an ma se k'olu sɔrɔ donc o ye gɛlɛya ye donc bi an bɛna o da an ka conseil d'administration mɔgɔw tulo kan walasa a fɛɛrɛ minnu bɛ yen nɔ an bɛ se k'o tigɛ ni ka se ka taa ɲɛfɛ walasa o ma se hali n'an ma se ka kɛ an kun ye minnu fixe ɲinɛ san kɔnɔna na n'an ma se k'o bɛɛ kɛ mais an ka se ka dɔɔni kɛ an ka se ka surunya o la donc o de y'an ka laɲini ye bi. Minisiriso min ɲɛsin bɛ bololabaara ani tourisme dɛmɛni ma olu fana ka ciden kun bɛ kɛnɛ kan ale y'i da don u ka lajɛrɛ kun na. Lajɛrɛ kun kelen de b'a la filanan bɛ se ka yala kun fɔlɔ ye min ye a b'an ka gafew la san o san an ka kan ka ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ 2 k'a lajɛ an ye baara minnu boloda n'a sɔrɔ baaraw bɛ ka waleya n'a bɛ fɔ o ma ko conseil d'administration voir si ni administrateur ɲɛmɔgɔbaw n'a sɔrɔ u ye min fɔ o bɛ ka waleya o y'a kun fɔlɔ ye kun filanan ye min ye o ye k'a lajɛ n'a sɔrɔ min fɔra a bɛ ka kɛ n'a tɛ ka kɛ mun de bɛ se ka kɛ n'a sɔrɔ o bɛ se ka waleya donc lajɛrɛ kunba ye olu de min bɛ se ka k'a la n'o ye sabanan ye n'o t'a la yɛrɛ mais a bɛ se ka k'a la sabanan ye o ye hakilina falen ye kow yɛrɛ taabolo ɲɛɲuman kan. A bɛ taa ɲɛfɛ ka ɲɛfɔli kɛ gɛlɛyaba minnu ye cakɛdaw sɔrɔ cakɛda minnu dahirimɛ sirilen bɛ tourisme na a bɛ walawalali kɛ o gɛlɛyaw kumaba bɛɛ lajɛlen na. Tourisme de bɛ anw lamarse dunanw de bɛ na anw fɛ yan nɔ dunanw de bɛ bɔ yan dugulenw de bɛ bɔ yan ka taa n'an b'a fɔ o ma dunan lasɔrɔli ani dugulenw lasɔrɔli o tɛ ka se ka waleya depuis waati damadɔ n'o nana ka na fara bana kan bana min ye diɲɛ lamini fo k'a fɔ k'u ka mɔgɔw ka t'u ka so u kana bɔ hali u ka denbaya kɔrɔ dɔw yɛrɛ fɔra u kana se hali u ka denbaya ma o ye gɛlɛyaba ye min sera anw ma o nin fana ka taa ka bɔ a la ani min nana se gɛlɛya wɛrɛ min nana ka na fara kan n'o ye an ka instabilité institutionnelle min nana ka na fara kan o ye gɛlɛyaba ba se an ma donc an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn an ka secteur baara kɛra parce que mɔgɔw bɛna bureau la mɔgɔw bɛ segin baara ni dɔw bolo tun dara k'a daminɛ janvier kana bila mars la o dɔw sera ka kɛ nka an ye gɛlɛya min sɔrɔ ɲinan kɔnɔ an ma deli k'o ɲɔgɔn ye an ma deli k'o ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ an ka gɛlɛya juguyara ni Mali bɛɛ ta ye parce que à la limite ni an ka daw ma tugu yɛrɛ an ka daw yɛrɛ tugura parce que aw yɛrɛ y'a ye hôtelba minnu bɛ Mali la i n'a fɔ n tɛna tɔgɔ fɔli kɛ hôtelba minnu bɛ dɔw yɛrɛ ye y'u ka mɔgɔw labila hôtel dɔw yɛrɛ mɔgɔw bila fo ka taa se mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 1 hakɛ ɲɔgɔnna ma k'a fɔ k'olu ka baara ka walan sɛmɛ olu ka baara bila k'a sababu kɛ bana ye mɔgɔ 100 ni ko 1 ka baara bila gɛlɛya kɔni tɛ ka tɛmɛ o kan o ye hôtel 1 ye tɔw y'a kɛ cogo di nka gouvernement ko bon a ko in bɛ cogo min na a tɛ se ka to ten olu tɛ se k'a ye k'a fɔ k'an bɛ ka datugu k'olu m'u sen don a la le gouvernement a demandé ka hôteliw réquisitionner minnu bɛ se ka réquisitionner an ka maliyɛn tɔw minnu bɛ kɔfɛ n'olu ka se ka na u ka denbaya la ou bien n'u bɛ fɛ ka na Mali la ka se ka olu la nati n'olu nana nati la yanni u bɛ taa u ka denbaya la u ka séjourner kɛ hôtel la min b'a jira k'a fɔ ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ko bana in t'u la n'u tɛ ka taa n'a ye u ka denbaya la
o kɛra sababu ye ka hôteliw bila baara la waatinin dɔ la nka hali o fana o kɛra sababu ye k'u bila waatinin dɔ la o waatinin an b'o gɛlɛya fana kɔnɔ parce que hali sisan wari dɔw sara la nka hali bi a tɔ bɛ sen na. A bɛ welewelemada kɛ ka taa jamana ɲɛmaaw ma maa minnu ka hakɛ b'u fɛ u k'o d'u ma walasa dɔ bɛ se ka bɔ u ka gɛlɛyaw la cogoya min na. An bɛ profiter ka micro la pour que ka a ɲɛfɔ gouvernement ye ka weleweleda dɔw kan hôtel baarakɛlaw hôteltigiw u sɛgɛnnen don u y'u ka wariw ta tɔni min b'u bolo k'o de don a la pour que ka jamana kuma de bɔ u ye juru de ta pour que ka jamana kuma de bɔ donc a ka kan jamana ka miiriw la hali ni fitinin de don ka dɔw segin dɔw ma parce que dɔw bɛ yen nɔ bi hali dumuni hôteltigiw de don dɛ mais hali u yɛrɛ dala dumuni t'u bolo i bɛ se ka hôtel ka kuma fɔ la. Coronavirus banakisɛ donni an ka jamana kɔnɔ a ye gɛlɛya lase cakɛda bɛɛ lajɛlen ma nka bolofa bɛ tourisme maaw ta kan an bɛ dugawu kɛ ala ka sebaya di an ma banajugu in kan. Comité national pour le salut du peuple dakuru ɲɛ kelen na b'a wele ko CNSP olu ni Mali lakɔli karamɔgɔw ka lafasatɔn maaw ye ɲɔgɔn ye ko kura bi Kati Prytanée kɔnɔna la ni o ye sɔrdasi denmisɛnninw ka lakɔgɔ kalanyɔrɔ ye a yira k'a fɔ ko bɛnkan jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ halisa nka u y'a jira k'a fɔ ko ni ala sɔnna a ma sini ko jaabi labanw bɛ di an ka u ka dantigɛliw lamɛn Tijani Siribe ale ka kuma galama ɲɛma kow tacogo kan yɛrɛ de parce que an bɛ ka hakilina falen kɛ de an bɛ situation min kɔnɔ sisan pour que solution bɛ se ka sɔrɔ u ka article 39 applicabilité la bon ministère des finances mɔgɔw yɛrɛ tun bɛ yan directeur général du budget le directeur national du trésor le ségal du ministère de l'économie et des finances et le chef du bureau central des soldes et puis il y avait le service du ministère de l'éducation. Et moi, je représente le ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation. Bon, comme on doit en ɲɔgɔn an ye hakilina falen dɔw kɛ bi an nana ka a tɔ continuer n'ala sɔnna ma sini an bɛ bɛn n'ala sɔnna ma n'ala ma basi wɛrɛ k'a la a bɛɛ bɛ laban sini bon syndicat kan ka taa u ka base ɲininka fɔlɔ proposition minnu kɛra pour que u k'u hakilina ta fɔ o la vraiment an bɛ comité mɔgɔw fo depuis u nana u bɛ ka nin ko in ta ni u bɛ ka ta quoi u yɛrɛ y'a fɔ k'u ka priorité u la ko nin ye priorité ba dɔ ye a la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o la. Syndicat ni CNSP an bɔra ka kuma kumaɲɔgɔnyaw ni kumaɲɔgɔn bɛ continuer a bɛ continuer sini 10 heures an ye bi bɛɛ kɛ kuma na an kan ka continuer sini 10 heures donc pour le moment accord tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ o la an b'a fɔ école maître u bɛ yɔrɔ yɔrɔ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma la lettre circulaire 081 o min bɛ sen na an ka wuli ka jɔ k'o la et pour que u ka se ka labato Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ mais pour le moment accord tɛ discussion bɛ continuer sini 10 heures. Seko ani dɔnko bunakun kan an ka jamana kɔnɔna la dɔnkilida jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko tatapanw olu kɔni ye kunnafoni di jɛrɛ kɛ bi wulada in na yaasa ka u ka san 20 o laɲɛnamayali kibaruya da diɲɛma kulo kan u ka nin ɲɛnajɛ in bɛna kɛ septembre kalo nata tile 21 su ka dugu jɛ a tile 22 la n'o bɛ bɛn Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya tali don ma Bakari Kone ale tun bɛ kɛnɛ in kan NFTV maaw tɔgɔ la an ka sɔrɔlenw lajɛ. Un date choisi le 21 septembre parce qu'avec Ben Mali ka san 60 anniversaire su de ma. Donc on va joindre l'utile à l'agréable. Voilà ka a fila bɛ fara ɲɔgɔn kan ka Maliens nisɔndiya mɔgɔ minnu famalen don an ma k'an ye Sénégal parce que a bɛ san caman bɔ sa an ma yɛlɛ Sénégal donc an bɛ fɛ ka Maliens bɛɛ nisɔndiya tatapanw ka san 20 na ani Mali ka san 60 la. Ni concert in na pour les 20 ans Dixon bɛ ci minnu na bi sisan a t'a permet a ka dɔnkilida bilen. Donc ale tɛna ye tatapanw ko la bilen i m'a faamu mais ne ni dama de bɛ yan nɔ bi an de kelen don ka tatapanw ta k'a dan kɔ la mais concert in bɛna kɛ cogo min na an b'a ɲɛfɔ a ye pour que Maliens bɛɛ k'a faamu san 20 morceau 20 morceau kelen o kelen san kelen morceau 20 artiste 20 artiste invité 20 k'a daminɛ King Masasi la fo Grand M i m'a faamu a yakili tɛ mɔgɔ fɛ yakili bɛ mɔgɔ fɛn fɛn la mouvement kɔnɔ en fait Mali rap de bɛna jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka tatapanw ka 20 ans fêter misali la ni an ye yɛlɛma k'a la Iba Wane de bɛ yɛlɛ ka Dixon ka partie kɛ n'an ye Michel Lemaire k'a la Milmo bɛ yɛlɛ ka Dixon ka partie kɛ n'an ye ni Mama Sa k'a la Keji bɛ yɛlɛ ka Dixon ka partie kɛ c'est que o morceau 20 bɛɛ artiste 20 in bɛɛ bɛna kɛ Dixon de ka olu bɛna Dixon de jɔyɔrɔ fa donc en fait c'est le rap malien qui va fêter les 20 ans de Tatapan
voilà o de sɛbɛnnen filɛ ne kɔfɛ. Ni kunnafoni de bɛ an nata diɲɛ seleke naani kibaruyaw la o la kumabaw dalajɛla Idrissa Badimi fɛ ni k'a labɛn aw ye an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw fɛ. Ayo bisimila kɔkan kibaruyaw kan an bɛ bi ta daminɛ Libi jamana kan gouvernement libyen d'union nationale ɲɛma Fayez al-Sarraj a y'a tɛgɛ ɲɛsin maa fila ma ni k'u kɛ ministre de la défense ani chef d'état-major des armées sibiri tɛmɛnen uti kalo tile 29. maa fɔlɔ o ye Salah Eddin al-Namrouchi ye ministre de la défense ya kɔni dira ale ma. filanan o bɛ tali kɛ Mohamed Ali al-Haddadi ye état-major o kɔni dira ale ma. ale kɛra général ye ka sɔrɔ ka jɔyɔrɔ in kalifa a la. maaw tun sigilen bɛ ka nin wale in kɔnɔ sebaya sɔrɔlen kɔ Marshal Haftar n'a ka cɛdenw kan Tripoli kɛlɛ la. maaw kun sigilen bɛ k'a kɔnɔ k'a fɔ jɔyɔrɔ bɛna di maa dɔw ma dɔw bɛna niyɔrɔba sɔrɔ nin ko in na nka a dilen filɛ maa minnu ma nin ye a ma bɛn jamanaden dɔw ma. a jirala k'a fɔ ko nin ko in na mankantan tɛ donna nataw la. kunnafoni nasiraw la an bɛ don Guinée Bissau kunkanko kibaruyaw la. farafinna tilebiyanfan tɔnba CEDEAO k'u bɛn'u ka kɛlɛcɛ minnu dagan bɛ Guinée Bissau faaba kɔnɔna na ni o ye Bissau ye k'u bɛn'u sama ka bɔ yɔrɔ in na dɔɔni dɔɔni. u yɛrɛ ye bɔli daminɛ ka ban bawo alamisa tɛmɛnen uti kalo tile 27 kɛlɛcɛ 130 bɔɲanko de ye yɔrɔ in bila. kulu min ye yɔrɔ in bila o ye Togo kɛlɛcɛw ye minnu tun nana bisimila minɛ Guinée Bissau kabini novembre kalo san 2019 walasa kana dɛmɛ don CEDEAO kɛlɛcɛ minnu tun bɛ yɔrɔ in na ka kɔrɔ kabini san 2012 waati la. ko yani décembre kalo nata cɛ Nigeria, Senegal fo ka taa se Burkina ma olu kɛlɛcɛ minnu bɛ jamana in kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ dɔɔni dɔɔni. an bɛ bi kɔkan kibaruyaw kuncɛ ni Tchad ye. diɲɛ tɔnba min ɲɛsin bɛ ka dɛmɛ don maaw ma gɛlɛya kɛn bɛ ka minnu bɔ u sigiyɔrɔ la n'an k'u ma nanzarakan na l'Organisation internationale pour les migrations des Nations Unies ni o ye OIM ye. olu kɔni y'u ka jɔrɔ jira k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu gɛlɛya bɛ k'u bɔ u sigiyɔrɔ la Tchad jamana kan. bawo jɛkulu in ka fɔ la ko maa 312 de y'u sigiyɔrɔ bila walasa k'u ni kisi. kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tchad marabolo min bɛ wele ko Lac Tchad o fanfɛla la. ko nin waati laban in de ta cɛra kosɛbɛ bawo ko k'a ta uti kalo tile 8 ka taa bila tile 16 la ko maa 12 de y'u sigiyɔrɔ bila walasa ka kisi saya ma. gɛlɛya minnu b'u kan a dɔ bɛ tali kɛ banbanciw ka bingani walew ani fɔ ka taa se jikasaraw ma. an limanaw aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina waati bɛɛ lajɛlen na k'aw sigi k'aw ka kibaruyaw kɔnɔ Nef TV jabarani sanfɛ ni ne tun bɛ an bolo bi ka lase aw ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ka ɲɛnafilɛli ani aw ka kulomajɔ la waati bɛɛ lajɛlen na. an bɛ Ala deli halisa Ala ka ban Maliba a kolo suma ni ka bɛn ni kelenya k'u basigi a kɔnɔna la. an b'a fɔ aw kan bɛn waati wɛrɛw la.